Mali bɔlɔlɔsiraw kan kiiritigɛlaw bɛna maa caman minɛ feere suguya dɔw la. An balima aw bisimila Maliactu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Kibaruya b'an bolo o bɛ tali kɛ procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité. Ale ye sɛbɛn dɔ kɛ avril kalo tile 29 ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko ale ni a ka cakɛda ko u ye taabolo dɔw jateminɛ réseaux sociaux kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok, WhatsApp, Instagram, Telegram ale ni Snapchat kan ni a yirala k'a fɔ ko nin taabolo ninnu ni an ka danbew tɛ taa wa ani an ka kɛnɛyaw yɛrɛ fɛnɛ tɛ taa. O hukumu kɔnɔna la procureur ale ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw ka feere ɲɛsilen don feerefɛn dɔw ma minnu bɛ tali kɛ cɛnimusoya o hukumu kɔnɔna la. Ko wa o yɛrɛ kɔfɛ maa dɔw fɛnɛ ka feere bɛnnen don kɛnɛya furaw feereli ma k'a sɔrɔ a yamaruya t'u bolo. Ale ni groupe dɔw kan maa dɔw bɛ yen u kɛlen bɛ ka yɛrɛ feere groupe sigi walima u bɛ maa wɛrɛw don yɛrɛ feere la o groupe ninnu kan. Ko nin bɛɛ lajɛlen ye ko ye mun ni an ka danbew tɛ taa wa ani kɛnɛyaw yɛrɛ fɛnɛ tɛ taa. An bɛ don min na i ko bi wulikajɔw kɔni kɛra maa dɔw minɛlen don u bolo ko wa minɛliw bɛ sen na hali bi. Procureur ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i ye Mali article 512, 53 du code pénal ko n'i ye o ta k'a lajɛ ko maa o maa bɛ a yɛrɛ sɔrɔ nin baara ninnu kɔnɔna la ko ɲangilibere min kɔni talen don olu kama ko o bɛ daminɛ san 1 kaso fo ka taa bila san 7 la ale ni amande o yɛrɛ fɛnɛ bɛ taa fo 10,000,000 ɲɔgɔnna la. Ko sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ sen na maa o maa bɛ yen nɔ ni olu kɔni minɛla nin fɛn ninnu dilanni na walima a feereli ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ maa o maa fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye maa wɛrɛw ka a ko ladɔn ko hali a ja bɛ ye mɔgɔ minnu fɛnɛ bolo kuma tɛ maa minnu bɛ nin fɛn ninnu mankutu fɔ walasa ka maa wɛrɛw girin ka kɛ a kan mɔgɔ minnu bɛ don ni a ye Mali kɔnɔ walima u bɛ maa wɛrɛw bila ka don ni a ye Mali kɔnɔ walima mɔgɔ minnu bɛ bɔ n'a ye fɛnɛ ni u bɛ mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ bila ka bɔ ni a ye a ja fara a vidéo kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ gosi bere kelen na maa o maa mana a yɛrɛ sɔrɔ nin na ko i k'i sigi n'a ye ko i ni ɲangili ka kan ka fara o kan ko minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ furaw feere k'a sɔrɔ a yamaruya tɛ u bolo ko olu fɛnɛ ka ɲangili o bɛ daminɛ ni kasoladon ye fo ka taa se amande saraw ma hali bi procureur ale ye hakililajigi kɛ ko maa o maa tɛgɛ mana ta nin na k'i i sigi n'a ye ko ni ɲangilibere ninnu kɔni dɔ bɛ da i kunna an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka da aw tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn diɲɛ sanga wɛrɛ